ngalon di se ga tieme tinya wele la fala ka chideme tinya wele la ngalon di se ga tinya wele la fala ka chideme tinya wele la ngalon di se ga tinya wele la fala ka chideme tinya wele la namara shikolo mawe tinya wele la fala ka chideme tinya wele la sara ga jubu bomori tinya wele la أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه البررة ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم يلا تنوك ولي من دونك صلي على ربك أني محمد دوانا سودين سنو أناك صحابة كرنغرلو أني ما منون تقولوا لني بارا نمان كليه fokase don laba mala kanena o bela jelen yola o ko fa mbaw fon fulkan min damne kishi a chamanche hina ya labanye barkay badin tv shirif la jaba maliko ka mbaw fo ka wale mandon sanga an wati bela jelena au kanya madalila bi wajuli kene konna na mbaw la donia ka fo ambi bamako kina mi mewele ko yirimajo ka be desamru kalo ma samba fla ani mugani duru la dado sango san islamaya de metamba mi mejiya kono jamiyatu ansaruddin abolo faraba mimbe yirimajo ni oye yirimajo sous section e be wajuli kene basigi ka kata shibla kene ye ani duwo don kene ka lase u ka bamba toma krangara leana muhammad al-madani haidara nina yo la dala clé yo wele bla al-islamo yo wele jabi ka bo fancha man fe kani kene bay segere bara unundona ni maba wele le nga foli kan ye ani tonyi mako ka foli kan misra lola anga je anga nyima dawfe ko aw bismillah abola kaso aw sela kaso femmo on nato soro o kuna tato soro ninde yirimajo medini sango sa ami wajulu ba min sigi an karamo dinge togola no e mohor madani ni yo kenade ni ya tabo shegina e yirimajo medini kan naba bela jelen foka barkada ko aw nana herla chuamna alaka segno ben ma herla ti alaka na bashige mashila kenen nyongo chama alaka jirana alako ke an karamo ere kama a joro kama sallallahu nabi karim ami naba belagele fo ni silame ya foli ni nuzoja ani bonya ni kharama foli ni alaka je alhamdulillah anga pobo ya fo chugo ya mino ati teme oka ame ambalma ken la no anga predamba Draman Jara ni ya to ko fo yoro itini misa president mi ni ala ya re krengere akama ni ala sona mode ka joro la mama no wa mo bi ni ala sona ma me kala folike comité no de bora yirima jona bonaw a belagele nyemgo bade Dramani Jaradi ale de comité ngilingile na belagele damo ku ka ke barakelay ina fo ale de kumbe chugo mino donc a dew na modeu oru de seme fo mgo ta jamaglu ta ani sabade mo sisa me ani konondo ni bala ka barake Dramani Jara ala ne ale sabu ana ka chesiri na ka jija ko comité fango femborala a belagele fana e barake ina fa ka lanyini amina baw befo ko walimandon ambe foli la ci na ba nu belagele de ma ambe foli folo anga dugutigi la no e mise Camara e ambe foli la sama anni mise Camara ale de Medine dugutigi ya anna bi ñon fe su anitle mise Camara akembe ka école so labila anye amanga bara beke aga école so kono ambi foli la sama ambi foli la sama o kofe anga monsieur le maire fana biya ambi foli la sama monsieur le maire fana ambi ñon fe su anitle nansera mani mago miye aban demawla abi anga kenen kono ya ambi foli la sama ko aniche an baraji o kofe anga imam ba fana biya no e baba Samaseku ye ambi foli la se baba Samaseku fana ma ale fana ambi yelma jo Medina amsaru ni abi nyombolo anga kenebe iba soro baba Samaseku ba anga kenebe kono ambi foli kai akembe ka aka misiri yere labla anye baba Samaseku aka misiri bi amsaru sa wela ambi foli kala
o kɔfɛ an bɛ foli lase an ka karamɔgɔ nalenw ma an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ foli lase an filɛ nin ye kɛnɛ min kɔnɔ n'o ye yan ye titiri de ye titiritigi in fana ye yan d'an ma fɛn o fɛn ka d'an ye an k'o kɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ an bɛ foli lase Mr Keyita fana ma. An bɛ nabaa bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn y'i sense kɛnɛ in kɔnɔ na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an b'an ka sigida ɲɛmɔgɔw fo an b'an ka sigida mairie représentant an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka sigida jeunesse fo nin kɛnɛ in kan kuma jan t'an bolo vraiment an nisɔndiyalen bɛ nin kɛnɛ in kan an nisɔndiyalen bɛ nin kɛnɛ in kan ala ka nin kɛnɛ in ɲɔgɔnna caya et puis mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ wajulu kɛnɛ in kan an b'a ɲini u fɛ o bɛna faamuya min sɔrɔ a ka kɛ leçon ye u ma voilà parce que an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ banbagatɔw ka kɛnɛ de kan a kɛra cogo o cogo bɛɛ ka mɔgɔ dɔ fatulen don donc nin kɛnɛ in sigikun de ka dugawu kɛ ka se banbagatɔ bɛɛ lajɛlen ma donc vraiment ala ka nin kɛnɛ in ɲɔgɔn caya. An bɛ ala fo ka barika da k'an ka sababu ɲuman fo n'o a se di Sherif Usumani Madani Haidara a n'a ka denbaya ka foli bila ka se u bɛɛ lajɛlen ma Bangɔni na an sigila hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la kɛnɛ ni ala ka barika ala ka kɛnɛ ɲɔgɔn caya nin ye yirimajɔ bɔnnaw ta ye k'an ka na kuma sifinnakaw tɔgɔ la ala y'an jɔyɔrɔ bɛɛ ma tɔn na k'a daminɛ comité la ka na commune la ka na association la fo ka taa national la an b'o baara de la n'i ko sifinnakaw i ko karamɔgɔ yɛrɛ ka denbaya k'a daminɛ karamɔgɔ yɛrɛ n'a karamɔgɔ bɔla ye a ka denbaya bɛɛ ye sifin ye an bɛ dugawu kɛ ala ka sijɛ si ala k'o kalifa n'u la an ka kuma kan ka kɛ Serifu ɲɛna o de kan ka d'an ye mais an b'a fɔ a b'a sɔrɔ ala ye Serifu bila ɲɛfɛ n'i tuguliw kɔ denmisɛnninw i bɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye n'i y'u kɔ i bangebaa fila fo ala ma sɔn bɛɛ ka tugu ɲuman kɔ n'i ye ɲuman kɔ foli k'i bangebaa fila ni bɔkolo ye ka tila ka foli bila ka se dugutigi ma a n'an ka sigida alimami ala k'an n'u bɛɛ sigi la ala ka kelenya ni bɛɛ ni kelenya sabati an ka jamana ye ala ka jamana in kɔlɔsi n'a yɛrɛ ka ala kɔlɔsi an bɛ kɛnɛ min kan ala ka kɛnɛ ɲɔgɔnna caya Serifu ala ka barika don a n'a kɔ la ala k'an ka jamana sabati ala ka bɛɛ ni kelenya sabati an denmisɛnninw a jija dugadenya la a ka dangadenya dabila mɔgɔ waati de bɛ adamaden ka ko la n'i ma ko waati n'a t'a la k'i da a ma nɔgɔ donc ala k'an sabati dugadenya kan i bangebaaw bonya denmisɛnya tɛ mɔgɔ tiɲɛ mɔgɔ yɛrɛ kɛcogo de b'i yɛrɛ tiɲɛ n'i tola i bangebaa fila kɔfɛ don dɔ la i ka ko b'i lakale diɲɛ ye janjɛ yɔrɔ ye hakɛ dɔ bɛ kuma kan sɔla rasulu kɛra ci de bɛ n da ka na o lase jama sanuman ma an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ ɲɛnama don kɛnɛ sanuman don dugutigi ko ka ci se bɛɛ ma an karamɔgɔ minnu nana fɔlɔ a ka foli b'o ye jama min fɛnɛ bɛ kɛnɛ kan yan a ka foli b'o ye k'a ɲini jama nin fɛ an nana kɛnɛ sanuman min kan ye an k'an tulo majɔ fɛn min bɛ fɔ an ye a k'an nafa an ka se ka baara kɛ n'a ye dugutigi y'o fɔ k'o kɛrɛnkɛrɛn ka tila ka duwawu don fɛn min m'aw natɔ sɔrɔ o kana aw tagatɔ sɔrɔ aw bɛɛ ni ce aw bɛɛ ni baraji aw nalen yan ala ka bila minjan na. Ne tɔgɔ ye Mamadu Tarawele ne ye Michel le maire ka ciden de ye an bɛ dugawu kɛ ala k'an bɛɛ sababa ma ko n kana kɛnɛ in kɔnɔ ka na représenter yan ka dugawu kɛ kɛnɛ in ala ka ɲuman sigi hɛrɛ la ala ka ɲuman wuli hɛrɛ la jama fɛn fɛn nana yan fɛn ma mɔgɔw natɔla sɔrɔ o kana o tatɔla sɔrɔ an bɛ dugawu k'o la an bɛ dugawu kɛ banbagatɔ bɛɛ lajɛlen ala ka hinɛ an ka taabaga bɛɛ lajɛlen la ala k'u dayɔrɔ nɛɛma ala k'u kaburuw nɔrɔ ala ka saya k'u ma lafiya ye ala ka badabada dali nɔgɔya ye ala ka lahara sɔn suma ye ala k'u ɲɛda ciba kan ala ka ciba ɲɛdaw kan n bɛ foli kɛ n bɛ an ka ɲɛmɔgɔba fo min ye a Sheikh Sherif Usumani Madani Haidara n b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an bɛ kɛnɛ min kan a ka bisimila an ka misiri in na bonya la
ne bɛ na waati min baara la n taara fɛ ka misiri ka baara in bonya f'a ye leader tɔgɔ la ne n'a fɛ a ye duwawu kɛ n ye o la n b'a wale ɲuman dɔn kɛnɛ kan k'a ka duwawu jaabi a ma monsieur le maire kɛnɛ min kan ka président mɛ misiri président fila n kɛrɛfɛ o la bi kɛnɛ in a sigila ne yɛrɛ misiri kɛrɛfɛ bi n nisɔndiyalen don n sabalen don bi kɛnɛ kan alhamdulilayi o la n bɛ naba bɛɛ lajɛlen fɔ baarakɛbaaw n bɛ olu fana fɔ minnu bɛ baara fana la n bɛ o fana fɔ k'aw cɛsiri dɛ foyi tɛ diɲɛ ni lakara bɛɛ bɛ nin baara in de bolo adamadenya ka ɲɛnamaya a bɛɛ lajɛlen bɛ nin baara in de bolo o la o baara in nafa a kɛbaaw a laɲinibaaw ya Rabbi ala k'a di bɛɛ lajɛlen ma ala ka bɛɛ bɛ nafa n'a barike ya Rabbi an ka ɲɛmɔgɔw a den minnu b'a kɔfɛ baara ɲuman min a b'a kɔnɔ ya Rabbi o baara ɲuman in ala k'a si di olu fana ma o k'a kɛ a kɔfɛ ya Rabbi ala k'a nafa di u ma. Tanga ɲininen kɔfɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma k'an sinsin ala tɔgɔ barikama ye ka sɔli alakira ni a sɔdenkɛ sanu kan ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di kɛnɛ in hadariba bɛɛ ma an faw an baw minnu bɛ kɛnɛ in kan an ka suyɔkɔ minnu bɛ yan an ka ayima minnu bɛ yan ka hakɛto ɲini u fɛ nin kɛnɛ in kan a balimakɛ don a n'a ka garibukɛ Abdurahman Traoré groupement jeunesse communiste o secrétaire général don an jɔn bɛ nin kɛnɛ in kan n'an ka président dalanɛ ye n'o ye a Cheikh Alhaji Mama Famata ale de communiste groupement jeunesse président ye o kɔfɛ an ka ɲɛmɔgɔbaw fɛnɛ tɔgɔ la n'o ye Alhaji Cheikh Ahmed Tidiane Diallo ka fara an ka sherifukɛ kan Sharif Ahmed Tidiane Haidara olu bɛ to a la nin kɛnɛ in kan ka bɔ ka dakuruɲa fila foli di kɛnɛ in sigibaw ma ala folen kɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'o ye nin kɛnɛ in labɛn an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di u ma ka se ka hakili sɔrɔ k'a fɔ an ni dɔw de jɛra ɲɛnamaya in na yan ka jɛ ala ko la ɲɔgɔn fɛ ka jɛ maaya la ɲɔgɔn fɛ o tuma na ni sa ye olu sɔrɔ ka kɔn anw ɲɛ ka hakili k'a fɔ an ka taa siw la an k'u sama u k'a dɔn k'a fɔ k'u ni hɔrɔnw jɛna u ni silamɛw jɛra hakili min b'o ye o hakili kan ka fo k'aw fo k'aw barikada comité fɛn o fɛn farala ɲɔgɔn kan nin baara in na k'a ɲini ala fɛ a ye a nafolo ta yɔrɔ yɔrɔ an y'a ɲini ala fɛ ala ka a nɔna bila ni miliyari caman ye o kɔfɛ min kɛra a sababu ye n'o ye a Seyid Sharif Usman Madani Haidara a ti yan nka a bi yan farisogo dama de ti yan hakili bi yan dusukun bi yan a nɔ bi yan ale de kɛra nin bɛɛ lajɛlen sababu ye ka cɛ ni muso k'u fara ɲɔgɔn kan ka furu diya furutigiw la ka wolodentigiw ka woloden kɛ u sago ye ka sigi diya sigibaw la ka dugu ja dugu sigibaw la ka jamana ja jamanadenw na sirifukɛ min y'o kɛ ka sɔrɔ a ma bere ta a ma marifa ta n'a ka hakilila ɲuman ye ne bonya ani karama ye an b'a fɔ ka barika da ka deli ala fɛ ya Rabbi ala ka an ɲɛmɛ ala ka a simaya. Jama silamɛw assalamu alaikum. Tɛnɛ nisɔn ka di kosɛbɛ fo ka tɛmɛ a dan kan an bɛ cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada o kɔfɛ mɔgɔ min kɛra sababu ye ka nin kɛnɛ belebele sigi an bɛ barikada an ka ɲɛmaaw ye k'u fo ka ŋaniya ɲuman na olu min kɛra sababu ye san o san an bɛ nin kɛnɛ sanumanw sigi an b'u fo k'u barikada sija ani kɛnɛya ni labanko ɲuman bɛ ala bolo ya Rabbi ma ala k'o da an n'a ma ala kana juguba an na ala k'o kɛ sigi bonya kosɔn kɛnɛ yɛrɛ la hɔrɔma kosɔn salawarasu ko kɛnɛ sigira yɛrɛ la ala k'aw le hɛrɛ la ni section ye ya Rabbi ko ala k'a ta ka ɲɛ Daraman Jara n'a ka bureaudenw ko k'a ka foli fɔ a bɛɛ lajɛlen ye sija ani kɛnɛya labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o da an'u ma ala k'an n'u wasa ala k'an n'u kɔrɔta labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'a di an'u ma ala k'an bɛɛ sutura kira n'a bɔnnaw bonya kama sallallahu alaihi wasallam vraiment mɔgɔ caman kumana n'o ye an ka dugutigilakaw ni maire ni an ka alimamu bɛɛ lajɛlen kumana u ka kumaw ɲɛna vraiment an b'u fo u y'u ka bonyaw bila ka na an ka kɛnɛ bonya bolo ala k'an n'u bonya ala k'an n'u kɔrɔta ala k'an n'u wasa kira n'a bɔnnaw bonya kama sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. O tɛmɛnen kɔ an karamɔgɔ Ustaz Abdulaye Jabate a ye dakuruɲa fila min lase nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. An bɛ nabaga bɛɛ fo maa o maa bɛ kɛnɛ in kan yan cɛ ni muso denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔba an b'aw bɛɛ fo k'a fɔ a y'a bi kɛnɛba kan
ala ta fɔ kɛnɛ et puis kɛnɛ min sigira wale ɲuman dɔn kama o de la ansaru dantɛ aw ka foli la ɲɛdimi fura bi dɔ bolo nka kɔdimi fura t'o tigi bolo i ni maa dɔ bi jɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔ balo la nka n'i fatura o tigi mago foyi t'i la mais ansaru aw karamɔgɔ y'aw kala ka ɲɛdimi fura di aw ma ka laban ka kɔdimi fura di aw ma nin kɛnɛ ye musaka min donna la kabiri sisan n'i ko k'o da f'i ye an karamɔgɔ a ka ca kojugu a ma ban fɔlɔ mais o musaka bɛɛ kɛra kɛnɛ in na mun kama ko ani dɔw de jɛra ɲɛnɛmaya in na yan ani minnu jɛra ka ala ko baara kɛ u taar'u lafiya yani an k'u sɔrɔ yen o la an ka kɛnɛ dɔ sigi ka hinɛ ɲini ala fɛ k'a lase o taaba ninnu ma yani anw yɛrɛw k'u sɔrɔ yen kɛnɛ in sigira nin de kama kuma dɔ o maa dɔ bi hɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ in na minnu ye kɛnɛ sigi u tɔgɔ la o tɛ hali a dɔw ka dugu dɔn hali a t'a dɔw ka dugu tɔgɔ dɔn sabu i ni dɔ bi jɛ ansaruya la bamakɔ yan i n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ bamakɔ yan de ye ka ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn baara la bamakɔ yan de ye mais a ka haramuya i b'a sɔrɔ e t'a ka dugu yɛrɛ tɔgɔ dɔn sango i ka se yen i t'a dɔw somɔgɔ dɔn yɛrɛ ansaruya de y'aw jɛ o danaya n'o silamɛya baara o de y'aw jɛ a bɛ k'o baara kɛ mais ale yɛrɛ bi bɔ dugu jumɛn na siya jumɛn don a fa ye jɔn ye a ba ye jɔn ye tuma dɔ i t'o dɔn yɛrɛ o y'a dama kabako dɔ de ye e ka sɔn k'i kun wari bɔ ka kɛnɛ sigi ko ala k'a hinɛ se o ma i tɛ sara ɲini i tɛ foyi ɲini i b'a dɔn maa min b'o kɛ o y'o kɛ ala yɛrɛ ɲɛda zati kama o la ansaruw bi fo k'a fɔ aw ye hali bi a y'aw cɛsiri ni mɔgɔ ye kɛnɛ sigi mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ la da la i y'a sigi i yɛrɛ de tɔgɔ la kira ka kuma don a ko albirru la yubla wa zanbu la yunsa wa dayyanu la yamutu e'mal ma shi'ita kama tadinu tudan kira ko a ko i k'a dɔn ko ɲuman ti kɔrɔ albirru la yubla ɲuman ti kɔrɔ k'a fɔ ne ye wale ɲuman kɛ a mɛnna ala b'a fɔ nin mɛnna a ye nin den kɛrɛfɛ nin ti jate bilen k'o tɛ ala fɛ yen o tɛ ala ka baara la wa ko da la a zanbu la yunsa ko jurumu ɲinɛn ti kɛ a kɔ nam gɛlɛya i janto jurumu na a bɛ adamaden mako sa ngo i janto jurumu na kana jɔ a la k'i b'a kɛ adamaden kɔrɔ talen ka tila k'a majigi jurumu de b'a se ma adamaden garijɛgɛ foninen ka tila k'a siri jurumu de b'a se ma ka adamaden don jahanɛmɛ kɔnɔ jurumu de b'a kɛ a to yen et puis kana jɔ a la k'i b'a kɛ kana jɔ a la dɛ nin tɛ bɛrɛ bɔ sa ala tɛ nin dɔn kira ko k'o yɛrɛ de ka jugu jurumu bɛɛ ye
adamaden bi wale min kɛ ka tila ka jɔ a la ko nin ti bɛrɛ bɔ kira ko jurumu min ka go ala ye ka tɛmɛ jurumu bɛɛ kan ko y'o de ye sabu ko jurumu in yɛrɛ kɔ tɛ koyi i ɲɛ donna masa min na k'a ko ta k'o masa in de bonya ko don i kɔlɔsi a la i ɲɛ tɛ kulu la bɛlɛmisɛnnin caman faralen ɲɔgɔn kan o de kɛra kulu ye wa i kɔlɔsi jurumu na n'a dɔgɔman caman farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ jurumu kulu ye n'a dar'i kun a b'i kangari azanbula yunsa wadayanu la yamutu ko i k'a dɔn masa min bi mɔgɔw ka juru sara masa in ko a ti sa masa min bina mɔgɔw sara lahara o de la lahara kiri ka di kojugu an karamɔgɔ e b'i dogo ne de la e b'i dala cɛ ko la ne de ɲɛna mais ne t'i kiri arijinɛ tɛ ne bolo jahanɛmɛ tɛ ne bolo min bina kiri kɛ lahara alhakimu huwal kabiru min bina kiri kɛ lahara dɛ ale de ye ko yɛrɛ dugulen ye ale de b'a bɛɛ kalama i y'a bɛɛ kɛ ale de ɲɛna a fereke n'a ɲagami ale de b'a bɛɛ kalama wa o de bin'i lajɔ lahara o b'a sɔrɔ se t'i ye fanga t'i la wa ale de ye arijinɛ tigi ale de ye jahanɛmɛ tigi ye o la hali ni m'i dogo mɔgɔw la a kɛ mɔgɔw ɲɛna piya n'i ma mɛn i ma se ka i dogo ala kɔni na ka n'i dogo mɔgɔw la bilen adayanu la yamutu a ko imal ma shi'ita kama tadinu tudan a ko adamadenni min ka di ye a kɛ ɲuman bɛ n'i ma a kɛ juguman de bɛ n'i ma a kɛ bɔnɛ tɛ kɛlen na o de la ali ko yan ko kabiri ala k'ale ali da k'ale ma deli ka ɲuman kɛ mɔgɔ ye kabiri ala k'ale ali da ko ale ma deli ka juguman kɛ mɔgɔ la sahabaw ko ale a ma nin faamu i ma deli ka juguman kɛ mɔgɔ la d'accord mais i ma deli ka ɲuman kɛ mɔgɔ ye ali ka ɲuman kɛra anw yɛrɛw de ye ali ko aw ma faamu a ko ni ne ko ma deli ka juguman kɛ mɔgɔ la a ko n'a sɔrɔ ne ye juguman kɛ maa dɔ de la a ko ma o kɛ o tigi la ne y'o kɛ ne ali yɛrɛ de la sabu kɔlɔlɔ min mana kɛ juguman na o bi segin ne ali de ma a ko n'a sɔrɔ n dun ye ɲuman kɛ mɔgɔ ye a ko ne m'o k'o tigi ye dɛ ne y'o kɛ ne ali de ye sabu hɛrɛ min mana kɛ ɲuman na o bi segin ne ali de ma min man'i diya k'i k'a kɛ ko nka i k'a dɔn kɛma ta diinu tudan ko adamaden bi juru don cogo min na dɛ a bi sara i ye ten de ansaru tɔndenw yirimajɔ sous-section tɔndenw aw ye juru don juru ɲuman ko ala ka nin kɛnɛ hinɛ se aw badenw ma ani minnu jɛra ansaruya la kuma dɔ ala t'a dɔw jamu dɔn mais aw ye nin kɛnɛ sigi ko ala k'a hinɛ se olu ma wallahi aw yɛrɛ fɔlɔ bɛ hinɛ in sɔrɔ diɲɛ na yan ayo ma wuli aw yɛrɛ fɔlɔ bi hɛrɛ in sɔrɔ ibrahim bin adahami al-basri ibrahim bin adaham kira mɔden don dɔ la a nana basira sugu kɔnɔ mɔgɔw y'a ye mɔgɔw girinna kan dɔnnibaa ba filɛ alajɔn ba filɛ sirifukɛ nalen filɛ a y'a to an ka gɛrɛ a la dɛ an ka ɲininka an ka haminankow la o ɲininkalikɛlaw la dɔw farala ɲɔgɔn kan ko an ka ɲininka dɛ ko ala ye kuranɛ aya dɔ fɔ ko an ma kuranɛ aya in kɔrɔ faamu sabu an bi k'a baara kɛ an ti k'a jaabi ye ko ala ko ko uduuni astajib lakum
ko ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ay ne ala deli mbiyaw sɔn ay wele baw jaabi a ko nga ko ni yan waati jan de ye an bi ka ala deli ka dɛsɛ ko ala banbɛ k'a di an ma ko an ka Ibrahimu ɲininka dɛ ala kumakan wulila wa ou bien défaut b'anw de la o ye Ibrahima ɲininka Ibrahima ko basirakaw aw dusukun sara ka bɔ fɛn tan de la k'aw dusukun salen to ka bɔ o la a bi ala deli ka dɛsɛ a t'a di ne mago tɛ o fɛn tan na a bɛɛ la kelen pewu mago bɛ min na o fɛn tan in kelen na a ko basirakaw ma ko aw y'aw ka siw don kaburu la ko nka k'aw labana ka ɲinɛ aw ka siw kɔ k'aw ma sarakati bɔw ye a ma hinɛ ɲini ala fɛ ka s'u ma k'o kama k'a bi ala wele k'a t'aw jaabi wulibali don an karamɔgɔ n'i y'a ye i ala deli ka dɛsɛ ka kɔlɔsi ta ka dɛsɛ n'an fila selila foyi ma ɲɛnabɔ i mun nasi la f'i bɛna fin i ko yiri la f'i kasa bɛna bɔ foyi ma ɲɛnabɔ a lajɛ dɛ n'a y'a sɔrɔ i fasiw bi kaburu la ko i ɲinɛ b'o kɔ o tuma a yɔrɔ filɛ t'a ɲɛnabɔ n'a y'a sɔrɔ i ba don bɛ kaburu la k'i ɲinɛ b'o kɔ walahi o bi jɔn garijɛgɛ siri garijɛgɛ siri yɛrɛ dama tɛ mɔgɔ dɔ mansa bi fatu ka sɔrɔ dugaden don mansa fatulen kɔfɛ a bi kɛ dangaden ye maa dɔ mansa bi fatu ka sɔrɔ dangaden don mais mansa fatulen kɔfɛ a bi kɛ dugaden ye nan gɛlɛ o wala b'i ɲɛkɔrɔ koyi mansa ka fatu k'e to dugaden ye yɔrɔ an yɛrɛ b'a fɔ ko ne yɛrɛ de bolo ye n fa kunda ne ba fatura k'a kunkolo to ne sen de kan tiɲɛ don o ye tamasiyɛn ɲumanba ye mais kana sɔn fiyewu e min bolo y'i fa kunda kaburu kɔnɔ kana sɔn i bolo ka bɔ n'i bolo bɔra danga bi na i nɔfɛ so e min ba sara k'a kun to i sen kan kana to a kun ka bɔ i sen kan dɛ n'a bɔra i sen kan danga b'i kɔ cogo di an karamɔgɔ mansa barika ɲinini o ti dan mansa balolen ma au contraire mansa yɛrɛ mana fatu dɛ mago bɛ barika ɲini na waati de ka tɛmɛ a balolen yɛrɛ kan munna an karamɔgɔ ni mansa balolen don ni den ma hɛrɛ k'a ye mansa yɛrɛ balolen don a b'i débrouiller a yɛrɛ ye ka hɛrɛ sa a yɛrɛ o cogo kelen don mansa balolen don tɔɔrɔ b'a kan den m'a dɛmɛ ka tɔɔrɔ bɔ a kan si ça ne va pas mansa yɛrɛ b'i débrouiller a yɛrɛ ye tɔɔrɔ min b'a kan a b'a bɔ a kan tiɲɛ wa tiɲɛ mais ni mansa fatura dun an karamɔgɔ a mago bɛ hɛrɛ la sabu kira ko k'a k'a dɔn k'a ka sabatɔw k'a b'i n'a fɔ ko kal gariqil mustagisi yantaziru da'watan min akihi aw sadiqihi fa iza balagatuhu kanat lahu khayran min ad-dunya wa ma fiha kira ko almayitu ko i k'a dɔn i ka sabatɔ i ka banbatɔ mansa su ko kɛlgarigil mustagisi ko a b'i n'a fɔ jilatɔbaga min b'i k'a dama kasi ko a ye n dɛmɛ n totɔ filɛ ji la ko mago bɛ dɛmɛ na cogo min na dɛ o mago bɛ kisi la cogo min na dɛ k'i mansa fatulen mago bɛ sarakati ni duwawu la ten wa k'a bi k'a kɔnɔ jɔn bolo a balima dɔ bolo walima a teri bolo walima a den dɔ bolo ko n'o ye duwawu kɛ k'a ɲɛsin a ma ka sarakati bɔ k'a ɲɛsin a ma ko n'o sera sabatɔ in ma k'o ka d'a ye ka tɛmɛ diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ kan sisan ni mansa mago bɛ e ka duwawu la a mago bɛ e ka sarakati la walasa a ka hinɛ sɔrɔ kaburu la e mago ma y'a la
a bɛ kɛ cogo di misali fili kɔrɔ na n k'o di ma n ka don n ka walanda yɛrɛ kɔnɔ misali ye jumɛn ye n baden b'i ɲininka dɛ ni polisiw nana aw ka dutigi minɛ aw fa minɛ ko a bɛ taa don kaso la n'aw dɛsɛlen tɛ a bɛ taa wa a tɛ taa mais aw dɛsɛra parce que fanga don mɔgɔ tɛ se fanga la u y'aw fa minɛ u taara don kaso la sisan a bɛ kaso la est-ce que den ɲɛnama bɛ to dugu kɔnɔ a m'a ɲɛɲini n fa bɛ ka si cogo di a m'a ɲɛɲini ne fa ye dumuni kɛ wa a m'a ɲɛɲini ne fa yɛrɛ bɛ bɔ kaso la cogo di den ɲɛnama bɛ to tigɛ ka jan na dugu kɔnɔ k'a fa to kaso la ten wa ni den min ye o kɛ an b'o den wele cogo di namu gɛlɛya ne jaabi sa dangaden e yɛrɛ y'a kɛ dakun tɛ de ya dakun kun tɛ ya ayiwa o yɛrɛ fɛnɛ o ni dangaden n t'a dɔn min ka jugu min ye mais siga t'a la maa min y'i mansa to kaburu kɔnɔ i mago ma y'a la a bɛ bɔ cogo di i ka sira ma y'a la i bɛ tigɛ ka jan na dugu kɔnɔ an bɛɛ b'a fɔ k'o den ye dangaden ye wa o tuma da la dɛ a jeninen bi cogo min na a balabalalen bi ten de maa min mansa fatura faamaw de nana minɛ koyi faamaw de nana minɛ faama jɔn ala ka faamaw n'o ye mɛlɛkɛw ye ni diɲɛ faama nana i fa nɔfɛ diɲɛ na k'a bɛ taa don kaso la n'a y'i fa ja a b'a fɔ k'a ye tanbaw sɔrɔ yen a yɛrɛ b'i faama tɔgɔma ka taa n'o m'a ja a bɛ don u ka mobili kɔnɔ u bɛ taa mais ni ala faama ka cidenw nana n'o ka polisiw nana ayi a bɛ den yɛrɛ de bila k'i fa siri ka taa d'a ma denw yɛrɛ de bɛ kule bɔ k'a ye na k'anw fa sara u yɛrɛ b'u fa siri ka taa don kaso la kaso kaburu tɛ kaso ye diɲɛ kaso n'i taara i somɔgɔ lajɛ o la a bɛ ɲɔgɔn ye a bɛ baro a bɛ saranganakaw f'i ye mais kaburu kaso n'i taara i somɔgɔ lajɛ a bɛ ɲɔgɔn ye a bɛ baro fenêtre b'a la sisan e yɛrɛ bolo taara i fa don o kaso la kira ko k'i fa mago b'i la ko hinɛ ɲini ala fɛ ka s'a ma a bɛ cogo di i t'a dɔn a bɛ tɔɔrɔ la wa a bɛ hɛrɛ la wa i t'a dɔn mais hali n'a bɛ hɛrɛ la a mago bɛ hɛrɛ wɛrɛ la hali bi mais n'o den tora tigɛ ka jan na dugu kɔnɔ yan kɔnɔ suta kan fɔ la fiɲɛ ye nin faga n yɛrɛ ye nin tɔmɔ a mago tɛ sarakati bɔ la a fa ye o den fɛnɛ kan ka wele cogo di aw yɛrɛ ko ten o kuma jeninen bi cogo min na balabalalen bi ten ala ka hakili ɲuman na o la an bɛ min fɔ a y'aw cɛsiri an ka taabaw ala ka hinɛ u la ala ka yafaw ma ala k'u dayɔrɔ nɛma kira n'a sɔdunkew kama sɔli ala rasul Alhamdulillahi rabbil alamin ni tuma de la an fana karamɔgɔ Sayyid Sherif Usman Madan Haidara de an karamɔgɔ Sayyid Sherif Ahmed Tijan Haidara donna kɛnɛ kɔnɔna na mana min na donna nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na alisimɛ wulila k'u jɔ a ye k'a bonya k'a fo k'a taarɛ nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na a ye alisimɛ jama fo ni bonya ni karama bɛɛ lajɛlen ye a sabatilen kɔ a sigiyɔrɔ la kɔrɔfɔ dila maaba welelen kun filanaw ma min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka bɛɛ wale ɲuman dɔn k'an ka diɲɛ labɔ sababu mɔgɔ masa fila ala ka hɛrɛ k'a n'u ye sherifow olu mɛnɛ kɛra sababu ɲuman ye ka sira tilennen jira anw na ni ala sɔnna ka an dugu olu kɔ komite minnu bɔra yirimajɔ la n'u ye jɛ di ka anw kɛ a ko la bɛɛ jɛbulu ye n'an ka peredan ye mama gana ko ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma i yɛrɛ ye secrétaire bɔra k'a fɔ cogoya min na an farala ɲɔgɔn na dusukun na farikolo la lamagaw la ko an ka jɛ an ka ŋaniya kɛ kelen ka hidaye bɔ kɛ an ka taaba kɛrɛnkɛrɛnyana Muhamadu Madani Haidara denmisɛnninw duwaden ko ka se hinɛ ka se bɛɛ lajɛlen ma donc a ko ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada dɔrɔmɛ bɔra yɔrɔ yɔrɔ
ma ɲini ala taala fɛ ala k'a fale miliyari la alhamdulillah me ala fo kala barkada ka ala waliɲuman dɔn an bɛ ka kuma ni badara ali usman haidara ka ci de ale min kɛra sababu ye ka na ni nin tɔn barikama ye ani nin tɔnba ye association an ka bɛnbaya la ala sɔnna tɔn in bɛɛ y'i yɛrɛ y'a kɔnɔ kerecɛnw b'a kɔnɔ laadalatigiw b'a kɔnɔ n bɛ taga bolo la n tɛ taga bolo la bɛɛ b'a kɔnɔ silamɛw b'a kɔnɔ ala sɔnna ka a perezantiya di anw ma bakɔrɔbabugu la ka sababuya kɛ jɔn ye alhaji mama famanta ale de y'a fɔ an ɲɛna ko ni mɔgɔ min ka kekun i k'i jija i kana sɔn fiyewu ni tɔn in a ka se a seyɔrɔ la k'a sɔrɔ i ma don a la a ko tɔn in bɛna kɛ tɔn ye don dɔ la mɔgɔ minnu ma don u bɛ nimisa an y'o ye ka ban o la tɔn in a dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye bɛn de b'a kɔnɔ kelenya de b'a kɔnɔ kutu ɲɔgɔntala de b'a kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ de b'a kɔnɔ badara y'a sigi nin dɔrɔn de kama alhamdulillahi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔ an fana karamɔgɔ asejidi sherif usman madan haidara de an karamɔgɔ asejidi sherif ahmed tijan haidara a ye dakuruɲa fila min lase nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na diɲɛ ka adamaden malasali kan ani diɲɛ minɛ cogo kan ni ka kuncɛ ni dugawu ye min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ ka setigi ala fo ka ala barikada kisi ani nɛɛma caman ko ɲina bolo a ko kɛ alakiraba kan n'o ye muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ani kira somɔgɔ sanumanw ani kira jɛɲɔgɔn ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu farala u kan ni baara ɲumankɛ ye fo ka taa se ɲɛwuli ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka ne ni aw ye o la o tɛmɛlen kɔ ka bɛɛ fo nin kɛnɛ in kan ni silamɛya ka folikan ye n'o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan ala k'an na hamiw dilan ala k'an sago d'a ma labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an n'aw ye ala k'an n'aw kɔrɔta ala k'an n'aw wasa ala k'an n'an balo ala k'an n'an labila ala k'an n'an dɛsɛ ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ ala k'an n'an siri danfɛn na an ka jamana n'o ye mali ye hɛrɛ bɛ ala bolo ala k'a don a kɔnɔ dekun minnu b'a kɔnɔ a wulibaga ye ala ye yarabi ala ka wuli ala k'o k'a ka ala ya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlla muhammadin wa alihi alhamdulillah n badenw fɛ yan yirimajɔ kɔnɔ jam'iyyatu ansaru din islam u ka fara ɲɔgɔn kan yirimajɔ ani a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan tɔn yɛrɛ hukumu kɔnɔ tilatilali minnu kɛra nka u jɛra ka u bolo don ɲɔgɔn fɛ ala ko baara la nin diinɛ in baarali la o kanu o tin o kelenya o baara ɲɔgɔnyaw hali bi o sira nɔdoli kama u fara ɲɔgɔn kan ka nin kɛnɛ ninnu k'a sigi ka kɛ hinɛ ɲini ye ka kɛ dugawudenw ye ka ɲɛsin silamɛ siw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na sayyid muhammad al-madani haidara ka ɲɛsin ale ma an bɛ aw fo o baara in na ka yirimajɔkaw ka ɲɛmɔgɔw ani a karamɔgɔw ana imamuw an b'u bɛɛ fo nin kɛnɛ in kan nin ye fɛnba ye ni o ye nin kɛnɛ ninnu sigili ye i ni cɛ minnu jɛra i ni muso minnu jɛra nin diɲɛlatigɛ kɔnɔ ala ko baaraw la i ma ɲina olu kɔ fo ka miiri u la ka dugawu kɛ u ye nin ye an yɛrɛ ka sira furani ye nin ye fɛnba ye wa siga foyi t'a la cɛ minnu muso minnu ni e hakili tora tɛmɛlenw na ka ala wele u ye i yɛrɛ tɛ yen don min minnu bɛ yen ala bi cɛ sɔrɔ u la ka muso sɔrɔ u la minnu bɛ e yɛrɛ ta dafalen se i ma hadamaden mɔgɔ y'i ka kɛta de ye hadamaden tɛ a ye cogo ye la hadamaden ye a ka baara kɛta de ye mɔgɔ bɛ taamasiyɛn n'o de ye wa o de bɛ to n'o ye kɛta ye hadamaden yɛrɛ
rabu kote ko al afradu za'ila mɔgɔ kelen bɛɛ ye tɛmɛbaa de ye an ti to nka mun bɛ to ko kɛta baara saya bɛ taa ni cɛw ye nka a b'u ka walew to yen saya bɛ taa ni musow ye nka a b'u n'o to yen n'o ye mun ye o ye kɛta ye o la jɔn man ka sɔn en tant que i nɔ o bɛ duume wa sɛbɛkɛlaw nɔ bɛ duume maa o maa ye baara kɛ nɔ bɛ duume o la nɔ min b'i to i kɔ i kan k'i jija o ka kɛ ɲuman ye o la shairu ko ten arabukan na ko wa mal mar'u illa hadisun ba'da ko adamaden ma kɛ foyi ye fo min bɛ fɔ a kɔ mɔgɔw bɛ kuma min kɛ karisa kunbaya a ye nin jɔda in ta a ye nin baara in kɛ k'o de ye adamaden yɛrɛ ye o de ye adamaden ye o la Ibrahim Niass a y'o de fɔ a ka kumakan na ko tilkal asaru tadulluna a ko nin nɔ ninnu b'an yira an dɛmɛlen kɔ san caman nka nɔ dɔw bɛ yen olu baarali a bɛ nɔtigi yira ka sɔrɔ a tɛmɛ kuma mɛnna nka i jija i bɛ nɔ min bila o de ka kɛ ɲuman ye a ko ten ko adamaden tɛ foyi ye fo min bɛ fɔ a kɔ kuma dɔ la fɛn dɔ bɛ f'i ɲɛna o y'i ɲɛkɔrɔ kan ye nka i kɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔwɛrɛ de fɔ o la adamaden ko e tɛ dɔwɛrɛ ye fo min bɛ f'i kɔ illa hadisun ba'da a ye min kɛ n'o bɛ fɔ a kɔ k'o de ye adamaden ye ko i jija i ka kɛ ɲumankɛla ye ɲuman ka f'i kɔ mɔgɔ lamɛnta minnu bɛ n'i kɔ o ka ɲuman mɛn n'o tɛ a bɛɛ bɛ fɔ kuranɛ falen don o de la ɲumankɛlaw ye mun kɛ ka ɲuman sɔrɔ wa jugumankɛlaw yɛrɛ ye mun kɛ ka a juguman kɔlɔlɔ sɔrɔ kuranɛ fara nin de la e ka firawunɛ dɔn kuranɛ y'a lakale wa a ka mun a nɔ min tora o de y'a ka juguman ye o la ɲumankɛlaw bɛ yen kodɔnna kan ka ɲuman de suganti i yɛrɛ ka kɛ ɲuman ye ka ɲuman to nin ye fɛnba ye hali ni ala ko bɔra a la maa kodɔnna hakilitigi o ye min bɛ dilanli kɛ ye mɔgɔya in de ala m'an da ten ala m'an bila ten o de la Umar bin Abdul Aziz ma min na a kɛra silamɛw ka ɲɛmaa ye ka bila ɲɛfɛ a ye khutba min kɛ u ye a ko ya ayuhan nasu lam tukhlaqu abasa walam turiku suda a ko adamadenw a k'a dɔn a ma da ten ala fɛ wa a ma bila ganzana la dangun bɛ an na nka mɔgɔ caman de ye ɲɛnamaya filenfilala ye min bɛ bɛn ma n k'a kɛ nka la an mana ten kun dɔ bɛ an nali la diɲɛ in yɛrɛ tɛ diɲɛ ye baarakɛyɔrɔ dɔ de ye o de la Imam Hasan Seydina Ali ko a ma a ko ya bunayya khuliqta lil akhirah la lid dunya a ko n den i dana lahara de kama diɲɛ yɛrɛ tɛ nka lahara in fana ti sɔrɔ fo diɲɛ in de la yan o la n'i dankun dɔn i ma dan min kama i man ka sɔn fiyewu i danna min kama o k'o tiɲɛ diɲɛ balo ye sanga joli ye waati fitinin n'i y'a lajɛ diɲɛ balo k'a lajɛ i bɛna taa min kɛ kɔrɔ i b'a dɔn ko diɲɛ ye tɛmɛyɔrɔ de ye kira ko ten a ko diɲɛ kɛ ijal duniya kɛl kantara ko diɲɛ kɛ i b'a fɔ tɛmɛ pɔn tajuzu alayha i ka tɛmɛ a kan wala ta'muruha k'i kana jɔli kɛ ye a tɛmɛ pɔn o tɛ jɔ kɛ yɔrɔ ye koyi o ye tɛmɛ yɔrɔ de ye nin ye wulibali ye o kɔrɔ a kana bɛɛ di diɲɛ ma diɲɛ de bɛ malasali kɛ diɲɛ de bɛ faama malasa a bɛ k'a bolo ko fanga ti ban nka o faama caman dɛsɛlen bɛ soju la ye fanga bannen don nafolo de b'a tigi malasa Seydina Ali ko sulimafɛn 4 bɛ yen ka sɔrɔ i ma gulɔ min nka i sulen don nafolo b'a la ni maa min y'a caman fara ɲɔgɔn kan diɲɛ bɛ dayɛlɛ ye sabu a bɛ se k'a sago kɛ fanga bɛ ten wa funankɛya bɛ ten ko n bɛ n ngolola bi se bɛɛ bɛ yɛlɛma bɛɛ ka nɔgɔ ma
sulima fɛnw do nga kodɔnna de ye maa ye ni maa min ka funangɛya kɔ a b'a su a b'a miiri ko dɔ la nin fanga in bi pan nin fanga in bi pan i ɲɛ bɛ caman ni bere la olu kun ka kɛnɛ nga o dɛsɛra bi ne wulibali ye dɛ wa bi ten nafolotigi caman bɛ yen u ye miliyɔnw mara nga n'u tɛgɛ ma jan u tɛ nasɔngɔ sɔrɔ bi foyi tɛ yen faama camanw dɛsɛra fanga la o de la diɲɛ yɛrɛ yɛlɛma yɔrɔ de ye o de la ka Seydina Ali de ɲininka diɲɛ na a ye diɲɛ fɔ dakurunya damadɔ n'o tora maa min kɔnɔ walahi i tɛ t'i kunfɛ bilen Seydina Ali o ko k'a ka diɲɛ fɔ u ye Seydina Ali ko inna dunya تدني الآجال وتبائد الآمال وتغير الأحوال من صارعها صرعته من عصاها أتته أكو جين بفل جين كو على دبي جمانجا بسرنيا إمين بوليتي ساسيسا إكا سيكا جانوا چندو سامبا كلم بالون غابي لبامونا saya wala shayru kuti akun ni samba kelen balo wala wa'ishta alfan wa alfayn ba'dahu fala budda min yawmin tasiru ila alqabr ni samba kelen balo wala yodima madawma ba fla faralaka ko amewme ina senze tatida kabru dingani ko Nuhu alayhi salam Qur'an kote ko kiraya cila kay samba kelenge biduru dama kaje san keme konontoni san biduru abika mogo wele kana alama anga labana di ati samba kelen bololo temena nindu ko le zanve nga bi joli soro ko dona kanga miri ko dona kanga tashi ngani mbetemena nimbetemena nga be labana mina o de sai bani ko antitoya ona na sabatira nini ebolo ko antitoya ko ambitami o yende kanga labe amolo nga shinno manja o de la ngo jiesri wati kodido senali kote kabi jamanja besunya samba chama de mala du ko len zampe samba chama o de temena kana seneni ema ikanga do ko jiye bi sunyali ke jamjan bela watuba idu al amala ko nga kabi je ke na tawla kasrabi ka wati sunya ela ika koro wati ika saya wati ika dese wati abu ko sunya ni shuni dugu jeli ni shukuli nga abin na taje dongo do miri kurabando la hakilla wara bandola sayati miri shininda bi miri shininde dogo nata bi miri kalo bi miri sanjama ko bi miri mina keta ngai yona chamo yende miri utaraka boala kasoro masiginaye saya rabina tinde masiginaye sabo le Sudan de machine ni kodondoro ibi bokono wala Seydina Ali kote ko abin nataw janya ko nga anga do ko abi chogoyo fale tughayyiru al ahwal chogoyo bi fale de sigidala muso do be taso ayi chogo kadi be na temena ko bi muno no fe nga eka wati divan sangadama abi teme bela mashita do ko ma do temena o je ka sangade abaye lama ola nala yo sanga kalfaila watimi amina chodo kanaso jeki malasa sabu sanga dobe nayo mine lakaba sanga tobi bi odonde je mo be watila ebolo kuma dol nayo wati taybolo kaba ita récupérer bli ne se wati de ne fanga wati de idija ka glali ke wati nununa wabo chogodla Seydina Ali kote ko man sara sura'atu ni mami trojeka kabi mimbi akoka koyode konga ni mami mbanala kabajana man taraka ha atatuhu nyeba yedi mami ma ode mi mbanala
wa man asaha ma min bi diɲɛ sɔsɔ a ka bilasirali la ninge ngale bi diɲɛ sɔsɔ ata'atuhu ko diɲɛ bi min labato o y'o de ye o de ye diɲɛ sɔrɔla ye diɲɛ sɔrɔ tɛ a nafolow ye la diɲɛ sɔrɔ ye jumɛn ye i k'i ka ala sɔrɔ a kɔnɔ k'i ka lahara ɲini a kɔnɔ o de ye diɲɛ sɔrɔla ye maa min bɛ diɲɛ tɔnɔbɔ maa min sera k'a ka lahara dilan diɲɛ na o de ye diɲɛ tɔnɔbɔbaa ye o tɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ka gɛlɛn a y'a nin wulibali ye dɛ o la Seydina Ali ko ten ko ij'al dunya ka shawka fanzur ayna tad'a kadamak a ko diɲɛ kɛ ŋɔni nunduma bɔlen ŋɔni bɔlen ko diɲɛ kɛ ten o la i ka sɔrɔ ka filɛli kɛ k'i sen bɛ dami n sen da yɔrɔ bɛ min nka n'i ma diɲɛ lajɛ ten i b'a jɛ an bɛ nɛnɛ waati la mɔgɔw sigi waati jan na ka kɔnɔli kɛ fo nin sanga ye nka himma de don himma ka i sɛbɛ don fɛn dɔ ma wa sɛbɛ man ka don foyi ma ka tɛmɛ ninnu kan ala ko kɛnɛ ka laseli kɛ ka lamɛnni kɛ karamɔgɔw an nana olu de sɔrɔ yan an ka karamɔgɔ n'o ye Sayi Jabate ninnu Sayi Nimaka ninnu ani Jakite ninnu ani karamɔgɔ caman nin dabali in na hali n'an kun ma se yan olu tun bɛ laseli se a ma a bɛ nafa ni min ye nka ne kanu sira de an kana jɔ nin kɛnɛ in kan alhamdulillah Jamaatu Ansar Islami ni nin kɛnɛ sigira aw bolo yan an b'a dɔn an tun bɛ ahla sabu a ye fɛn min yira karamɔgɔ n'a ka denbaya la o de ye nin ye kanu b'i fɛ et puis ala min kama nin ne ka bɔ a bɛɛ ye an ka jɛ in a guloyɔrɔ ye ko an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ala kama wa jɛ foyi tɛ nin bɔ o de la karamɔgɔ an ka karamɔgɔ ka an b'a fɔ a ka dutigi n'o ye Seyid Muhammad Al-Madani ye ka nin kɛnɛ sigi ka a kɛ hinɛ ɲini ye silamɛ su bɛɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na ale o y'a nisɔndiya nin b'a yira an na layidu min ni a b'aw bolo siga t'a la a ye min ta balo kɔnɔ balolenw ye nka o bɛɛ kɔfɛ hali minnu taara ko an tɛ ɲinɛ o kɔ an bɛ nin sigi u ye karamɔgɔ ka denbaya ye a sara bɛ ala bolo hali bi hɛrɛ bɛ ala bolo ala k'o k'an n'o ye kɔrɔta ani wasaw bɛ ala bolo yɛrɛ bɛ ala k'o d'an n'o ma ala ka hinɛ taabaa ninnu na ala ka yafa k'u ye ala k'u dayɔrɔ nɛɛma ala k'u fara mɔgɔto jɔnw kan min b'u ni ala cɛ ala k'o yafa min b'u ni jɔnw cɛ yɛrɛ bɛ ala k'o taw ye wa o yɛrɛ ka kɛ kama sabu an bɛ min tɔgɔ la n'o ye Muhamadani ye bɛɛ b'a dɔn a ye balo min kɛ kitabu kɔnɔ kalan tɛ karisaya kɛ nin la min kɛra bɛɛ ɲɛna sa o de don ale ka ɲɛnamaya bɛɛ a ka wulikajɔ bɛɛ o bɛɛ kɛra ni ala ko in baara la k'a sen da a fa sen da yɔrɔ la Seyid Sharif Usman Madan Haidara fo ka taa se a yɛrɛ ka wele jaabili ma wa a sɔrɔla o sira kelen de ka jihadi sira cɛw bɛ yen minnu nɔ kan ka ladege fo ka taa se diɲɛ wuli ma Seyid Muhammad Al-Madani ale y'o cɛw dɔ ye a kɛra misali ye karamɔgɔ ka du ye a n'a ka denbaya bɛɛ ye n'a ka wuli ka jɔ n'a ka baara ye alhamdulillah olu kama an b'a dɔn ni ala welela n'olu yɛrɛ kama ye diɲɛ an minnu b'a la a hɛrɛ ala k'o nɔgɔya an ye ninnu kama ka lahara hɛrɛ yarabi ala k'o di an ma ninnu kama ala kan wasa ala kan kɔrɔta ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kɛra hɔrɔma ye sɔlila muhammadin wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ni ne bi dan sigi bi wajuli kɛnɛ na an ye min sɔrɔ ka bɔ Yirimajɔ kɛnɛ min sigira Yirimajɔ Jamiyatu Ansar Din sous-section maaw fɛ ka kɛ dugawu don kɛnɛ ye ani tasibila kɛnɛ ka lase u ka banbaatɔw ma kɛrɛnkɛrɛnlenya an karamɔgɔ Sherif Muhammad Madani Haidara ba deli Ala subhanahu wa ta'ala fɛ dugawu min donna nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na ala k'a minɛ banbaatɔ kɔrɔlen ni kura bɛɛ lajɛlen ma sini kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma an tɛ segin an tɛ ɲinɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an fana karamɔgɔ ye Alil Maqam a Seyid Sharif Usman Madani Haidara sini kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o di an n'a ma وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين شكرا لكم في أمان الله tinya wili la
fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila namara si kolonbaw ye. Tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori ye. Tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne ko tiɲɛ wulila dabali jugu kɛ mori ye.